Balmo, nouvelle damado ben kada au cloka rapidement. Nouvelle follow, UMY sigi flare ka nga kepi. CDAO aleni UMY oye warko jamana munun jelembe warko soro sirafe. Olu ta UMY. CDAO ta jamana munun jelembe soro ere sirafe. Est-ce qu'il y a famu jamana ou ka kele ou soro ou ka kele o CDAO mais un UMY ka jabi soro. Amena klaka analyser piège donwa ou srana malien wa janfa donwa angona make ala e kado ko UMY ya ka sanction aka sanction anaka suspension wuli ka bo malika amena ndadula c'est-à-dire ko chama be ko ngoro amena andadula est-ce qu'il y a fam o temelengo amena ndado parce qu'il ba don CDAO ka odona communiquer mbolmo ameka famia badene so ameka fen chama no ameka informer o est-ce qu'il y a fam o bega janfa mi la tese ni ala ne kera sono tese malika nga bara dorike anka nga fere dorike CDAO kama mena fere fo yesi sa mais ay partager fanga boya vraiment aga kerbla ay partage boya aga kerbla est-ce qu'il y a fam voilà donc ay ker chama bla aga partager aka au fin ani amena ndado sujet sabanana balmo shogel boraka kuma na akli bala adema ani parti chama willaka ajabi balmo adema e dega minke mouvement démocratique et dega minge mali la dega se ga réparer sans biduru te se ka dega réparer sari vocal ou ben kuya vidéo do ben na krala abe tike démocratie la re kwa démocratie abe tikala abe yugun démocratie la re kwa billahi ka sheriff ke fo cheikh sheriff tiami adara kabako fura tigi ala sheriff ke so kabako fura la fura munu na ka impana ba de ma tension diabète furudimi rendimi kodimi sheriff ke numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 nyo koribe tiami iba ka fura so kay mo ma kojugu wallahi kalonte fura nuna kanga kutubu na nga wale fo shegu la sanakane bele abesegu ateta ate mo chi ko na gelara malikola wulibe ke ka kutubu segere ka Sheikh Sala fo kanjalo ale de faye segu Dauda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma manjani munu mago bala maka numéro du ma inbox la o temelengo mbalmo ka awla donner à toujours amanga studio daelel là est-ce que vous voyez vraiment mago be peka contribution na akera a caméra parce que a caméra o reka gele est-ce qu'il y a fam a projecteur ou a lumière studio era be équipé tout du même fauteuil ou fond a be donc ni mi sekera mi a matériel keribulo il sait se ka waré ka ndemo vraiment ni aka be dian donc pour que ka demain ka abe ni numéro contacter ni munu me fa ka ndemo 77 67 0017 77 67 0017 kam go akli jigin fana vraiment mo do be ka commencer ka ndemo mo do be ka commencer ka ndemo ko be fo ko be barkada do te fe o to ka fo vraiment ne amara ye faso kanuni minga ani bana corruption ma meka dongo malion meka doyen quoi vraiment meka dongo mo be ka doyen wallahi militi ore la malion ma doyen fo meseka kuma ni yere ni ala ni grâce ona entretien antina sirabla ni ala sona ma kuma ala inama donc ka arbi collection ka olu mo fo we a décidé ka ne amara silabie na yele na nga page ka est-ce qu'il y a famo abe ou ka finu ye abe ou soro choye vraiment ou ka finu kabako finu no dagabana finu do arbi collection abe musabugo o temelengo mo wore ya décidé ka abie no espace chamal moye espace chamal mo olube nyare la mbalmo kabako mina mubulo kabako couture bubulo kabako tissu bubulo kabako labin bubulo donc espace chamal mo ñu ka vidéo blabi abse ka fana la buga numéro soro donc amena don anga fen konnala est-ce qu'il y a famu balmo ko UMY sigi do ke binabe UMY don UMY ni CDAO abaro ko orla ko man kumne kwa mais ma benye fo CDAO ni UMY ou be de be ka sigi ke bi simultanément ou be ka sigi ke UMY sigi leno warko straka jamana munu nu sefa be dun a jamana la est-ce qu'il y a famu o de UMY na kliba la CDAO e embargo bi malika wakati mina. C'est la première fois CDAO ni UMY ou ka farango nga dje ka someke on aya ye ka fo au sommet qu'on a là oui embargo bi malika ka UMY jago ya fene UMY fene ka malika war bloqué
k'an nafolo bloqué k'an sɔrɔ bloqué an sɔrɔ fɛn fɛn kun bɛ banque la a si ma se ka s'a ma mais o bɛɛ la maliyɛn y'a tenu an y'a tenu ni secret ni gundo min ye ne bɛ a dɔn mais ni kelen y'a dɔn ni kelen ko i b'a bɛɛ fɔ i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ sinon ne b'a dɔn est ce que vous voyez donc au UEMOA u kun ye sanction bi an kan Mali ye plainte don UEMOA u yɛrɛ ka cour de justice la parce que la cour de justice y'a yira k'a fɔ k'u man ka Mali ka nafolo bloqué est ce qu'il y a faamu k'u ka Mali ka wari d'u ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ UEMOA olu tɛ embargo kɛ mɔgɔ kan olu man ka bi jamanaw kan u man ka fɔ k'u bɛ gɛrɛntɛ bila u ka jamanaden dɔ kan parce que sigi ma kɛ o la donc UEMOA yɛrɛ ka kiiriso ko ka sanction wuli ka bɔ Mali kan n'a hakili b'a la CEDEAO ye sanction wuli wagati min na o don UEMOA kun y'a ka sanction wuli mais a kun ye Mali suspenden to fo mɔgɔw ka nin yɔrɔ faamu UEMOA kun ye Mali suspenden to yɔrɔ jumɛn na u kun ye Mali suspend ko Mali tɛ participer ni UEMOA décision bɛ ta UEMOA réunion na Mali tɛ na UEMOA kɛnɛw ka Mali tɛ ye UEMOA tɔgɔ ye ko ye ko ka Mali sen bɔ UEMOA u ka décision u ka réunion a fɛn bɛɛ la n balimaw bɔra ka sigi kɛ ala tɛ ji to nɔrɔ la u kɛlen ka sigi kɛ chef d'état u nana bɛn fɛn jumɛn de kan n balimaw ko ka Mali ka suspension wuli ko ka Mali ka suspension wuli ni Mali ka suspension wulila o kɔrɔ ye ko UEMOA ka décision ko Mali bɛ se ka participer UEMOA ka décision na o kɔrɔ ye ko UEMOA ka réunion ko Mali bɛ se ka participer o la o kɔrɔ ye ko UEMOA ka sigiw ko Mali bɛ se ka participer o la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko Mali ni UEMOA ka kɛlɛ banna an bɛ wagati min kɔnɔna la balimaw an b'an yɛrɛ ɲininka analyse la pourquoi UEMOA ye nin sanction wuli est-ce que u ma sɔn min de ko Mali bɛ sira dɔ kan n'u tora k'an pousser an bɛ sɔn k'an yɛrɛ retirer ka bɔ UEMOA la ka bɔ CFA la est-ce que u ma siran o yɔrɔ de ɲɛ parce que an b'an yɛrɛ ɲininka o la parce que u b'a dɔn an ye a tɔgɔ Barkhane gɛn ka G5 gɛn ka Takuba gɛn ka na MINUSMA gɛn CEDEAO bɛ ka continuer a ka janfa n'a ka complot la UEMOA bɛna mun de ye ne ka faamu na analyse fila UEMOA bɛ ka mun de ye u b'a fɔ ko n'an m'an teliya ka ninnu ka suspension wuli est-ce que nin tɛna kɛ sababu ye ninnu bɛna u sen bɔ an ka jɛkulu la wa an ka CFA jɛkulu la wa est-ce que ninnu tɛna u sen bɔ a la wa parce que n'anw bɔra UEMOA la o y'an bɔlen Faransi ka mara kɔnɔ UEMOA sigilen bɛ CFA ko de kama ni UEMOA sigilen bɛ CFA ko kama CFA de dun bɛ ka kɛ sababu ye Faransi b'anw ka économie contrôler CFA de bɛ ka kɛ sababu ye Faransi tɛ baara kɛ dɛ u sigilen anw mana an ka baara kɛ ou bien k'an ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ anw ka dugujukɔrɔ nafolo valeur 50 bɛ ta ka di Faransi ma ka sɔrɔ a ma baara kɛ a ma min a ma bɔ a sigilen b'a ka bureau kɔnɔ anw bɛ ka baara kɛ an wasi la k'an ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ an wasi la anw bɛ taa o kilancɛ 50 ta k'a di Faransi ma est-ce que o tɛ ka siran tuguni an kana bɔ Faransi ka bolo kɔnɔ i bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka UEMOA ka nin sanction fɛnɛ u ka nin suspension lever la sinon o ye sanction wuli o an ka wari minnu kun gelelen bɛ u y'u bolo bɔ wari kan mais problème kun ye mun de ye Mali kun tɛ se ka participer u ka réunion na UEMOA décision bɛ ta Mali da tɛ don a la an ka mɔgɔ tɛ taa sigi a sigiw kɛnɛ kan Mali tɛ y'a la donc ko an da bɛ se ka don UEMOA sigiw la an bɛ se ka taa place kɔrɔ min kun b'an bolo UEMOA kɔnɔ k'an ka taa o place kɔrɔ occuper k'an ka taa a réunion na k'an autorisé len don an ka se ka participer est-ce que an b'an yɛrɛ ɲininka est-ce que o ma siran Mali ɲɛ de ko Mali bɛ nin yɛrɛ retirer parce que an bɛ min kalama dans les coulisses cɛ molobaliya tɛ kɛ Asimi na dɛ Asimi tɛ jɛ ni molobaliya ye Asimi tɛ jɛ ni jɔnmaya ye Asimi tɛ jɛ i k'a fɔ k'i bɛ Mali bagabaga i bɛ Mali menacer Asimi t'o fɛ Choguel t'o fɛ n balimaw dans un premier temps analyse hypothèse fila de bɛ soit u siranna Mali ɲɛ u b'a dɔn ko Mali parce que rumeur dɔw bɛ k'a fɔ ko Mali Burkina Guinée k'an tilala an ka wariko baara la ka ban an bɛna ale wari bɔ jamana saba in bɛna wari bɔ u yɛrɛ b'a wari garanti est-ce que u tɛ ka pression est-ce que nin tɛ fɛɛrɛ de pour que ka o hakilina bɔ an kɔnɔ wa hypothèse fɔlɔ soit u sirannen bɛ an ɲɛ est-ce que i y'a faamu hypothèse filanan i b'a ye k'a fɔ est-ce que nin tɛ nɛgɛnni de ye ka an nɛgɛ u ka commencer u ka gɛrɛ an na pour que an bɛna ale an ka wari créer min kɛ an ka o wari créer bɔ a ma wa est-ce que hypothèse filanan u tɛ fɛ k'an nɛgɛn ɲininkali de don quoi est-ce que vous voyez est-ce que u tɛ fɛ k'an nɛgɛn fɛnɛ
pour que anga war créer li dabla ou ba do amena bo UEMOA la ou ba do amena bo farafina ka jekulu chamana est-ce que nte moyen ne ka Mali negen wa est-ce que anga negen tola de teni ama yera yinga ni hypothèse là sinon olu ni u ka texte u tagala mi e kababoye u ka texte là ou ko c'est-à-dire ni Mali mata élection na quoi ko na mata élection na antise ka participer UEMOA décision na a réunion na a keneba o ka et aw de ko kan se ka participer ko ni élection ne kera sisa ou ko no be sanction wuli ka bo nga manga musaka soro ko me ko ka participer o ka décision na ou ka keneba o ka réunion na a place ko mangulo ko place occupé ko foni élection kera de oh élection duma c'est pourquoi aw be ko kan une décision ka wuli ka Mali ka suspension wuli est-ce que o te fa ka negani est-ce que negani fana ta la wa ama yere yininga est-ce que negani ta la même on dali me kelina et Assimi Ibrahima Traoré Guinée président Mamadou Doumbia akilina mi mo kono ka monnaie kele ka wari créer war mi na be dun jamana sabala kana akilina blare agana akilina blare parce que nous me gani mbara mi nga sira me se ka yeko ngono de il se pourrait au sera ou ba don sari ko be kola atise ka ke est-ce ya famu et no ga soro ou mabwa kala ma chugo do la quoi parce que me fait no foye misali mi ma di aw ma ka ira la comme Mali be sira ka sira mi ma ira amna nga war kere mo misali da ma mu kunjumena aw ma Assimi ministre des mines aya blawa parce que min go anye kunte ka don bo ansega nga war kere tanga nga dugujugoro na folo aman jigi da o ka tanga nga dugujugoro na folo ma nga war garantie antise ka nga wari anga monnaie créer on Assimi ministre bla ay audit documenté comme min koyen ko be minnas sango dugujugoro na folo ko Assimi go ko ka koyen be rattaché présidence là ça c'est très important ni la main ko présidence qui occupait dugujugoro na folo ko be ke a ministre aka compte rendu direct ke présent donc dugujugoro na folo soro fem munu mega sorala ani akina kura munu ani tagasira kura munu ka ngata dugujugoro na folo la Assimi ko chaque semaine ka compte rendu ka kai a rattaché le présidence de la direct présidence aba yira ko do be Assimi ngono est-ce qu'il y a forme est-ce que UEMOA modé ka sira kam sanction wuli ka bo malika parce que beba don ameka ta sira munga beba don am boto do ni institution nuna parce que obeka janva mingana ibe do tona de tongi la kana mais tomi mi choro tomi mi mena ki di juguma tomi ma to ijugu be se sorega awni ala nin kracha mo be do ton mo be to tona donc ou bolé mais probablement Assimi ngani aka ou bolé mais Ibrahima Traoré ngani aka ou bolé mais Guinée est-ce qu'il y a famu olu ngani aka ko nunu mena je ka monnaie do créer ni jamana saba mana bo UEMOA la mbalma o te UEMOA ko banewa o te monnaie ko banewa donc nunu ye manière do de ka échéance anga boli UEMOA la anga sefa duni monnaie mi meka ani francilien ça fait que mega Mali ni francilien o sefa de est-ce que o te ka sira o rien parce que e France ga intérêt be sefa la re France ga na fa soro sira de be sefa la jamana tan ani nduru France te bara ere ke o jamana o de be bara ke u ka war tono France be biduru tawla ka soro ma bara ke quoi jamana o ka bara ke le biduru France bo de dum ka soro ma bara ke o sigile on be ka bara ke on be ka c'est comme quoi c'est comme esclavage quoi c'est comme on be ka bara ke kata di amatiki ma me ka barake kata da amatiki ma sefa ko betene we ya donc on nous me fait ka bola est-ce que UEMOA masira o refana yewa ameni ngalge est-ce que UEMOA masira o den donc ni hypothèse parce que non ntendo wa wala ni côté se ka ne kumene quoi UEMOA ka fo kale aga suspension wuli ka bo malika comme Mali be se ka participer UEMOA ka réunion na comme Mali be se ka participer UEMOA ka décision talula comme Mali be se ka ta place reprend alors que vous avez un coup d'état qui est un président courant la démocratie est minski comme Mali se a placé sur il y a quelque chose qui cloche en tout cas un état qui a connu ou suspension ou au diarra mais état qui a gagné un bien piège qu'on beba dobe ka piège dans les tamis mais piège un kana bien à qu'on a là est-ce qu'il y a comme autrement on amène un sujet flanant dans ministre
balma ministre est sigi minge nous est décision ta est-ce qu'il y a famu kaira ka fo et disons que to CEDEAO est sigi minge nous est décision ta est-ce qu'il y a famu CEDEAO est sigi minge nous est décision ta kaira comme ministre ko a force ko ka yelema est-ce qu'il y a famu ka yelema ka ke CEDEAO ka force o force ko ki charger ko ka farafina ko ka terroriste kele ka bo farafina ko nala ani uga option flana ko ka ministre yelema est-ce qu'il y a famu uga to Mali la mais uga to chogo wara la o to chogo o yemune kuku occuper accord d'Alger application na en même temps est-ce qu'il y a famu kuka ferege ko Wagner kana se ka dangarga population civile la il va yo bes gilema kan ko janfa be ou be fe ka janfa ke parce que ko objectifier ou te fait Assimi Nunu à élection organiser problème y odé ou te fait Assimi Nunu à élection organiser maintenant ni yoro min fo on est politicien do bi janfa la on est dîner yamogo do bi janfa la et comment on appelle là on est demsen do bi janfa la a janfa kun ko ni fanga ngana élection organiser ko parce que ko nous élection organiser ko ni alama jange Assimi me songa ke président ou bien fanga mo do o be ke président donc kono kera iba e kafo ame continuer ka mbolo di risima donc o de la ou te fait ministre ka taka bo anga jamana la so ni ministre tara ou ka ko yelema ka di CEDEAO ma CEDEAO ka to anga jamana la coûte que coûte donc ni élection kera est-ce qu'il y a famu na tigera ka tetugo CEDEAO be candidat do proclamer ko de gaina guerre civile be wuli Mali la Mali bi nyakami ou bien option flana kane fere ke kane transition ka ou lata kana provocation ina fo wolo fo ke mega minge ka provocation e pour que kane transition kane fanga lata we laydu bi doma dina nyamo doma ani jamana premier ministre koro do ku be doke président ou be doke premier ministre ou ka transition kura diriger mimna élection ke donc nama ya koni janfa famuna Mali autorité o ga nga muneke ay ni yoro a ci Assimi ko Assimi fere sugu beke est-ce qu'il y a famu il y a une communauté internationale qu'a fait ministre comme Mali te élection foi que tant que le ministre a stressé quel que CEDEAO a stressé quel to anga jamana ko mbalmo mfle ka bandigi de turu CEDEAO ni communauté jolla mais ka bandigi de turu u jolla est-ce qu'il y a famu ay segini mena segini kuma ngantuguni a fo Assimi est-ce qu'il y a famu quoi ka faire que à la condition de poser communauté internationale comme Mali quand élection ke chogoshila tant que soldat étranger ba nga jamana kono ka soldat étranger ou to nga jamana kono ka MINUSMA to anga jamana kono comme Mali te élection kelen kanta organiser tant que MINUSMA ba nga jamana kono communauté internationale ou dalamine kala tere nga élection nga Assimi ngo problème dans la élection nga déjà Mali o dati bo comme mais élection dati ama reporté tant que MINUSMA ma boanga jamana kono tant que CEDEAO chekele manga jamana kono ante élection ke communauté internationale ni Assimi ni kuma fossa ou test noko ou ka plan échouer l'inflène ou be plan mingore ore ni coûte que coûte élection ga ke nyana ou ku nyana candidat rota malmo angana soni mare aba kalama ou be ga ko langini jamfa kunda a jamfa kueni ne donc Assimi nga demander ko MINUSMA nous ka soldats ou telia kata Mali élection ama reporter ame sanfla faraga ame sanfla di transition ma nous enim fo suko dugu seje obu ka menanja wa fo kambora jamfa be kalama donc obe ka ni jamfa o de labe ankama on te menengo amena do anga sujet sabana na mbalmo premier ministre Shogel ay kuma do fo sare kuma nye wuli bali de mbalmo ay ira ka fo ko Mali la ko président do ma barake kale ti dadu ka kuma la Mali Chili Sambisaba abora mouvement démocratique là. Mouvement démocratique de Mali Chika Mali Yereke, ka Mali Flem Kolonchika, Daga Kolonchika, Mali Taka dit Wabouma. Mouvement démocratique de Hake. 91 révolution, Balmo, Galonjama Tigarane, Mambeka Boy à révolution Kalama. Mena Awakliji, Adema Mo Borakube Shogel Jabi. Balmo Amemi for Adema Moyo Kuga Savali. D'abord, pour que Yaninga Adema Jabi, Balmo. Mouvement démocratique et armé Chichomna, mena claque en dado à la vidéo qu'à partager à toi en ligne. Mena vidéo de kala, embolmake, anga guide koro rasbach, ay kuma do fo ademama, me fait agani kuma aga la main. Ah, jo amena. Ay koro rasbach.
nous a appris à voler plus rapidement que Moussa Traoré. Regardez-moi le parti qui nous a rendu plus affamés. Regardez-moi le parti qui nous a le plus privé d'opportunités. Peine capitale ka Alpha Fra 26 mars la Malien Bekay. Peine capitale. Abora encore arasbash la main ay min fo adema ma ama kila folo mena anga seru badja la main seru badja anga fene la main aya keto je voulais répéter. Au temps de Modibo Keïta, on avait honte de voler. Au temps de Moussa Traoré, on avait peur de voler. Depuis, on n'a ni honte ni peur. Les fonctionnaires milliardaires, c'est... Je voulais répéter. Au temps de Modibo Keïta, on avait honte de voler. Au temps de Moussa Traoré, on avait peur de voler. Depuis, on n'a ni honte ni peur. Les fonctionnaires milliardaires, c'est... Voilà. Aboraka, enfana nga choroba la men, no seru badjan kwate. Ako ko Moro Keïta gatana. Ko on avait honte. Moro Keïta gatana, ki kume malo ako ka shenlike. Moro Keïta gatana. Comme Moussa Traoré gatana qui kume sran ko ka shenlike parce que ni ye shenlike, ni alama janga utani ye taudini. Comme mouvement démocratique clé là, au dame ne lani Alpha ka président de. Ko ite maloya, ite sran shenlien. Ko fonctionnaire milliardaire ou ka mogo ke milliardaire, ka fonctionnaire ke milliardaire. Ka dame ne la mouvement démocratique de là. Au mouvement démocratique président Folo et joint. Oui, Alpha Oumar Konaré de. Ayan korogel la meno erasbache ore la adema mwa fora shogel la an korogel erasbache ko ka Mali ti ka Mali free ka Mali dese ka Mali siga sentaga kono ka be ademane ko ademane mo dege shweli la ko ademane esia bo mo dege namara la ko ademane mo dege yurugu la yoro shogel man fore ni an korogel erasbache ni fo mbolmo ni akagalaje shogel e mi fo Iba kafo mouvement démocratique là. Mbolmo olu nale. Mali, Moussa Traoré ka fanga bané. Le Mali avait 30 avions de chasse. On avait des MiG-21. Ou pardon, MiG-21. Avions supersoniques de dos. Avec bola à 2000 km à l'heure. 2000 km à l'heure. MiG-21 me boulot de là. Aba kalama ko obi saba kume Mali boulot. Missile solaire kume Mali boulot. Berdem kume Mali boulot. BM-21 kume Mali boulot. Alpha Nale, Alpha de Afo, une armée forte et une démocratie forte n'a pas besoin d'une armée forte. Démocratie nyanama, magote esia famu lakana bala, démocratie manga lakana, démocratie magote lakana bala. Au wakati de, mina munu kumambulo, Berdem BM-21 et Migi Nounou, supersonique Nounou, MiG-21, mbalma ou banga be entretien ke. Balmo we sharu tiga ka ke barama glanay we sharu tiga ku ken nega kule we sharu tiga ka pièce bobo ku fere we a to nga matériel chama faute d'entretien nga matériel chama chena mena révélation chama ngawe aba donga fo fengme e ayaradar munu ya radar ku me malila rusi radar munu ndama anyona ku me malila mais uma son Moussa Traoré talé uma son entretien balia de radar munu tien au Bekera John Clela, Adam Nela, Alpha Katanela. Ayam ban, Kawardo Minana, Ayam ban, Minan entretien, Moussaga Minan ku, entretien dronke. Wallahi, Ahmed Dingami, mon angle de Biatingagono. Anga Migu. We are Migi do moteur boga, moteur ferret to Babuma. Kanga Migu bo, ka moteur ferret to Babuma. Obsega Famucho Mena. Anga missile solaire, Kata détruit. Anga jamana do premier ministre koro ala ka hinala mais ngolu de kera sababu missile solaire kume Mali bolo missile munu ibi to dugumala la avion couché sans fait akumen kabri Moussa Traoré katana mais ngom mouvement démocratique mo de a to manque d'entretien ma missile nunu tiena a missile tiene we muneke
un premier ministre coréen ou tara français ou de wele ko français kana missile nous détruit alors que missile ou comme ça a réparé ces missiles là étaient réparables à missile comme ça a réparé a bo famu joko mena est-ce qu'il y a avant un missile comme ça a réparé et Rusou n'allait mes révélations mengawe Rusou n'allait ko ça ina malila asimini shogel ga klela même une fois aba kalama ko Rusou anga berdem fanfa kuntieno ya beklan anga brem 21 fanfa kuntieno ya beklan mbolmo anga avion do kumen 10 ans te wuli Rusou ya avion glan et moi mi matériel ferima o tigila mo de ba matériel glan jogodo mais aw se kana ni tobabu ye jogodi ko français kana matériel glan obenya France n'allait la France n'a pas cherché pour glan o aw se ka fo mouvement démocratique clé là jamana se ka marani armée te aw be se ka son jogodi aga armée ka biaga armée ka dafri ko aw be sira armée ko armée ko ni armée fanga soro ko jugu ko be coup d'état ni armée ka coup d'état ke fanga o fanga la iba soro mi klenganya iba soro be ka mara chogo che jugu ke iba soro be ka dungo jugu ni yurugu de ke sona armée te wile ki dadon armée te wile ka coup d'état ka erema bara mi be ka soro parce que tieni ne kera armée nana ka redresser ni armée kuma na kana redresser an de bini dinga wono donc adema e parena ou ka fara chokel la abuni tienche billahi abuni tienche présent ye bara ke chogo ni ma armée bara fure do atete ka bara ay bara économique mi ngam moya betien ama mina yini ngade malima mina tanya atete mina tanya kera sababu ka atete ka bara beke fuye mina tanya o kera sababu ka bara beke fuye nono nale asimini shogel sans flacono uye mina misan mouvement démocratique ka san binani mara o masaka san eche na fora mouvement démocratique ma fenge ala kama kana dimi tiens de beka fo awe parce que ba don il est temps premier ministre kana rappeler an se ka Mali jo kalonga ka Mali jo ka président no ke ko lu e baraka o tise ka keo histoire be sebene de génération à génération en fila woro mina nga erreur tieni bora woro mina nama o tieni dado o tieni nama bulo nyashoma nama o tieni nama o erreur éviter kanye tugo ka ko kolmate ko be kele ko président be barake nan continuera me bi dinga de kono ni mi erreur ke ka erreur be fie pour ka ngana bi adinga kono pour que génération mu mena ou ka do antemena ni strand temena ni strand temena antemena ni strand fait est-ce qu'il y a vraiment donc ame mi fo adema dimin côté ay barake dron baraka usa est-ce qu'il y a comme ni dimin kuma baraka usa ni PM Jabilier ni premier ministre kuma à chaque fois abe bonin dalure ibaka barak ayi jam je ibaka barak noy et alga daon c'est-à-dire nako kabo comparer premier ministre Shogel be ka kuma mi fo francima Shogel be ka kuma mi fo ministre ma Shogel be ka kuma mi fo CEDEAO ma ni parti min dalen do ayere la mouvement démocratique la e ka carrière ga fo ko aba la France e ka carrière ga fo ko la France a abandonné le Mali en plein vol e ka carrière ka fo que le Mali a bien fait de donner sa main à la Russie. Ni mouvement démocratique parti min dalen do ayela e ka kare go fo e ka kare ga fo ko embargo min bila malika ko embargo injuste do est-ce qu'il y a famu e ka kare ala ni kira kama ni parti min dalen do ayela e ga fo o de lambalmo ça dit dans ce niveau do ma chante cheshi karese kalunga est-ce que vous voyez ante donc histoire là galon do re dara Moussa Traoré là ka Moussa Traoré bo fangala olu réalité o dona est-ce qu'il y a famu aya donc afo Moussa ko ngana wardi mugoma kana sanundi mugoma mais akatana rebelu maklonge malila akatana terroriste maklonge malila au kera mouvement démocratique de clé là fonctionnaire milliardaire ou kake multimilliardaire choueli te molo ala tukuna kera mouvement démocratique de clé là tiens sera niveau do manama tien fo ma be galone fois premier ministre be ga minke jamana bi jotane jamana be jo tien de ka munu ye tieni ke la ka tieni ne be do klo la nama do klo la mbalmo kan avance nga nye tiaka génération kura munu mena be continuer o tieni sra kelenga eni minga tieni fora o be wuli ka ke mangai ni ye baraka te senema ame ka bara min ke sisa bete ka bara fois farafina bete ka Somalia parce que Mali e bara de ke mouvement démocratique ka bilan ni monument ni stade d'Amarote bilan économique foité au boulot. Où est jamana tika sababu ke uyu mago bo anga armée la. Anga kalanko tiena bi ala kama eta Mali goldo nga niveau là.
ou tigɛlen no an bɛɛ la n'a fɔra ko Mali école dɔrɔn u b'a fɔ ko non ko on n'a pas le niveau an ka niveau tiɲɛna cogo jumɛn Modibo Keïta ka taa na niveau kun tɛ yan niveau kun bɛ ou bien a kun tɛ yen Musa Tarawele ka taa na niveau kun bɛ ou bien a kun tɛ yen mais mouvement démocratique de nana u n'u ka politique un village une école k'a sɔrɔ base tɛ yen k'a sɔrɔ an ma enseignants bila condition na an ye éducation détruit ka kalan détruit est-ce qu'il y a faamu donc o de kɛra sababu ye b'a ye niveau tɛ Mali étudiant na Mali élève la o de la n y'a fɔ Mali étudiant n'a élève si a kana complexe dɛ a ka niveau sɔrɔ baliya aw nɔ tɛ mouvement démocratique mɔgɔw de nɔ don olu de kɛra sababu ye u ye kalan bɔ ba la a grève a répétition i b'a ye k'a fɔ olu de kɛra sababu ye ka na n'a bɛɛ ye an bɛ wagati min kɔnɔna la donc an sera niveau dɔ ma vraiment an bɛ tiɲɛ fɔ ademaw mouvement démocratique parti tɔw a ye sabali an ka avenir tiɲɛ an sigilen an diminen don an y'an bila retard économique min na la politique de privatisation de amène la jɔn ka tile la jɔn y'an ka société ta k'a feere n'an ka société feerelen o de la fɛnw prix contrôle tilala na la politique d'ajustement structurel a daminɛla yɔrɔ jumɛn na k'an ka société bɛɛ ta k'a feere ni an ka société feere tubabuw ma jagoya tubabuw b'an ka économie contrôler aw m'a ye Mali sɔrɔ fanba bɛ bɔ kɔ kan yan aw m'a ye Mali dépendait bɛ kɔkanna la parce que société kun bɛ an fɛ yan min kun bɛ kɛ sababu ye an mago kun bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ dilan an fɛ yan a bɛɛ kun bɛ dilan an fɛ yan sɛnɛ kun talen bɛ ba la du Niger kun talen bɛ ba la mais aw adema mɔgɔw est-ce qu'il y a faamu mouvement démocratique a nana ka na ni ressort bɛɛ kase a y'a ka bilan a y'a assumer a b'i ko fɛn o fɛn mana kɛ nin transition kɔnɔ a bilan anw b'a assumer nin transition n'a ɲɛna n'a tiɲɛna anw b'a bilan assumer mais bɛɛ k'i ka bilan assumer vraiment a ye fara premier ministre la a ma foyi kɛ ni tiɲɛ de tɛ a ye tiɲɛ de fɔ est-ce qu'il y a faamu président dɔw bɛ yen u ma baara kɛ u tɔgɔ de kan ka effacer ka bɔ Mali histoire la a bɛɛ ni Ala cɛ Mali histoire président dɔw tɔgɔ a man ka kalan Mali histoire la quoi k'u ye Mali mara quoi et n'i ye Mali mara i ma armée d'a ma i ye Mali mara kalanko tiɲɛnen don i ye Mali mara n ka entreprise bɛɛ feere la e bɛ fɛ an ka bilan jumɛn fɔ i bɛ fɛ an ka bilan jumɛn de fɔ aw bɛ fɛ an ka bilan jumɛn de fɔ mouvement démocratique la aw de kɛra sababu ye tubabuw donna an fɛ yan MINUSMA jɔn y'a lana n k'a kɛra mouvement démocratique de ye mouvement démocratique mɔgɔw de ma MINUSMA lana wa olu de ma MINUSMA lana olu de ma Barkhane lana wa olu de ma Barkhane lana nin transition de bɛ k'o bɛɛ kɛ n'i y'a ye Faransi y'anw ka jamana sɔrɔ a sɔrɔla ka sababu kɛ mouvement démocratique de ye can sera niveau dɔ ma il est temps an ka tiɲɛ fɔ Modibo ye Faransi kɛ mouvement démocratique ye Faransi lana a kɛra ou bien a ma kɛ n'a fɔra mouvement démocratique k'a daminɛ est-ce qu'il y a faamu 92 ka na bila 2020 na fanga fɛn fɛn ye mara kɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ est-ce qu'il y a faamu président fɛn fɛn ye mara kɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ cɛ an ka tiɲɛ fɔ sa an sera niveau dɔ ma an tɛ cɛ si caressé galon kan premier ministre a ka continuer ka tiɲɛ parce que n'an ma histoire de di jamana tɛ se ka mara n'a ka histoire tɛ minnu ye tiɲɛni kɛ olu ka identifier minnu ye baara ɲuman kɛ olu ka tanu n'u ka baara ɲuman ye et pourquoi an bɛ Modibo Keïta tanu parce que a ye dɔ de kɛ Musa Tarawele ye dɔ kɛ mais u y'a essayer vers la fin k'a tɔgɔ tiɲɛ il est temps ka histoire corriger an ka histoire redresser anw caman tɛ fɛn dɔn Musa Tarawele fanga la mais u ye mun fɔ a ye dictateur don su minnu sara 91 a bɛɛ tun tɛ ekɔlidenw ye o a dɔw bɛ u ka identité ma dɔn dɔw sara minnu fɛnnen don mais est-ce qu'il y a faamu a bɛɛ tun tɛ ekɔlidenw ye o réalité o ka fɔ o ka diya bɛɛ wa an pɛrɛlen don est-ce qu'il y a faamu n'a ko ko débat contradictoire an pɛrɛlen don je mets quiconque au défi ni mago bɛ débat contradictoire la mouvement démocratique mɔgɔ an ma parti bɔ parti la mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ kɛ mouvement démocratique an pɛrɛlen bɛ débat la wa an tɛ boli a débat ye parce que bilan de bɛ anw bolo bilan de bɛ anw bolo an pɛrɛ n'an wele diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ débat la n'an bolila Ala kana hɛrɛ kan yɔrɔ o yɔrɔ ka d'aw ye mais an fana an tɛ débat kɛ ni a ka hakɛ to mɔgɔ lankolon ye dɛ a ye mɔgɔ ɲɛnama wele n'aw pɛrɛlen don an ka débat kɛ bilan contre bilan ni Ala ni kira cɛ u tun bɛna taa an ka yɔrɔba bɛɛ office du Niger tun bɛ Mali mago bɛɛ yan Modibo ye office du Niger minɛ tubabuw la u tun b'a kɛ coton sɛnɛyɔrɔ de k'a kɛ malo sɛnɛyɔrɔ ye jɔn y'a bɔ malo sɛnɛyɔrɔ la sisan cɛ an ka sabali sa office du Niger kelen dɔrɔn tun bɛ Mali ka baloko mago yan
Mais mouvement démocratique, on allait au mouvement de l'office du Niger là. Ah, mais l'office du Niger, tu as un jour du mec à ta balo sans coca. Mourou a d'abord un balo sans coca. John, ok. Ici, nous, mambo, nous, me soiro gla, nous, me tegla. Ou ya ici, nous, ou ya do labi, ou ya ici, do ferré. Non, nous, qu'on grâce à ouais. Non, ici, nous, on fonctionner correctement. Nous, comment faire, ou ma bi. Mbalmo, soiro qu'on tegla, on te soiro gela, qu'on don. On t'a don. Et on a fait un tour à coca. Oui, on a ko état qui se moko la coca to ko malien yere dama ko commerce ni soro jere kabro kera contrôle clala état la awma et mabe e ba met tulu gelara sukaro gelara toujours les mêmes produits parce que état il se moi là ka toto privé ma john na no politique mouvement démocratique aleke si ça on kanga sur on est science technologie nyini mais anga kalan ou yanga kalan choudoni kambeke juricier kambeke ni moro ke ta tanta gale ko mali kuma radio glan radio fitini nunu ay tawaranse mali kuma glan moro ke ta katana moro ke ta kuma ga mise scientifique ou ga expérience scientifique chamang meke mali la Moussa Traoré UMPP créé ko anga fura glan anga fura kana bokoka mais ni nana kana ye mouvement démocratique est faire jumen ke oui non seulement au moment do anga kalana boursu commencera à tirer en même temps mon écran où y a un bec juriste où y a un bec la gata droit là où y a un bec la gata journaliste où quand jamana famba que comment qu'elle a ani droit ani charia domaro où y a l'avenir de arato nous qu'on y a un yéchi science parce que Francis au lieu de s'en gagner science moi on a science famu on me claque à ce qu'on a au Francis et la mara mais vous profitez mouvement démocratique là est-ce qu'il y a famu ka faire que Mali école peut tourner lettre mo comment qu'elle a journaliste homme de droit critique là est-ce qu'il y a famu charia do maro non que la jamana là o te jamana développé o jamana be développer ni école ni technologie de physique chimie mathématiques o de ba to dien bi bunya bi se ka dien mara est-ce que mouvement démocratique y a ambla o siraka asimi ma ambla o siraka asimi école do créer école mi comme na chargé est-ce qu'il y a famu ka drone nyini ka glan ani robot a fait mon subana machine mon me aramaden jorota asimi mina o nyini ani shogel balmo o de la mouvement démocratique ay sabali bilan ta wolo est-ce qu'il y a famu ay sabali est-ce ça dit Mali klala aw de ka tan konnala aw ye français aw de ni français na mouvement démocratique a begera aw de ka tana ka war mu taga dire belu ma kun nege akera jonga tana che anga sabali che kuma ba ngono de kuma ba de be angono anga dugu joro nafulo ka taka di tubabu ma ay na bo ame keme sala la bisaba amore soro keme sala la bisaba wakati do la 10% mundo akera jongle la mouvement démocratique anga soro sacrifié de anga avenir sacrifié de e che anga sabali Bolon me bois ni avertissement a mouvement démocratique a adema a mo a cadre na mo na perelen débat contradictoire là ala kama ya nwole ya fa moi en même temps me bok mala we jamana chini oromie est-ce qu'il y a fa mo on la mbalmo me fin de foyer élection nous menale ni parti nous sigira nous ma en la sagi français ma ala kana yere kan balmo ay voter que tu donner war konte ankun sanute ankun mais ni élection nana ayebe ni génération kura mununa nama ferege nunu nga wasablon soro nama ferege nunu nga sanfela soro bolmo ni parti kolon nunu segida kana nu ma la segi français ma aga shibon tegala esi afon ni parti kolon nunu ni nunu nye fanga soro bolmo ba la segi français ma saragata la a faudra qu'on communique quelqu'un, qu'on communique quelqu'un, a faut ademain, qu'on ait ademain de le ko ala kama ka communique quelqu'un, kaira, et c'est à fond, comme ministre ma kaga minanche, ou bien qu'on se donne comment m'informe malima, kuma djenai, kuma quelqu'un, ou bien qu'à faut quoi à la France, kama ademain de le ko ala kama ka communique quelqu'un, et c'est à fond. Tiens sera oro doma anti mo caressé, ambi tient de fond, ne kon me mindon, et on est une démocratie minana. Il va y jamana détruire.
ou y'a nègre mouna ko démocratie pluraliste. Ah ouais, démocratie pluraliste tu dois. Est-ce qu'il y a femme? Ko parti politique kacha. Multipartisme. Ode anga jamana chi parce que tu vas vous nana do ankuna. Mouvement démocratique nana. Ko jamana se ka développer ko ni majorité makin, opposition makin, ko majorité au béquin, ko opposition mega fanga sina obe fanga contrôler. Donc olu bu chike nyona. Beba don en fait farafina anga tradition sina amay, sina sugu do be amay ande lentala. O koroy do ye fanga ni do ye fanga jugwe. Aw man chike sa ni nunu e jugula mo be to fanga belen ne la. Mais aw yinenga o aita pays arabu tagala multipartisme te ou développer les John se ka foko Dubai ma développer élection kuma be ya John se ka foko Arabie Saoudite ma développer élection kuma be ya John se ka foko Maroc ma développer élection kuma be ya aita Chine parti ba keleme multipartisme te Chine développement me choko demain ay Poutine la aita Russie ou be élection système mi faut escaber aita Venezuela aita Cuba al sa mo kele ne te ka fanga diriger multipartisme meya oh olu de nana do ankuna ko jamana se ka développer ko fo iga parti cha ka doke opposition ka doke majorité au modèle démocratique o de échouera al nebe jigi Mali transition na nebe jigula et constitution on a aucun ka parti nombre limité mais on m'a que nya dénoncé à l'époque en son temps nebe se ka jigi transition na woro la est-ce que vous voyez donc au système et ni parti politique chara ko association cha est-ce qu'il y a famu ko ibe ko ki da sago fo balma ngore nana ni tieni kana ni droit de l'homme ko ni femba nunu ye balma nana ni muye am bekera tanyini nay am bekera tanyini nay bekera tanyini nay est-ce qu'il y a famu multipartisme nana no kam beke tanyini nay kam beke intérêt nay kam Mali système tient karamaden l'homme malien kan en détruit à bedam la mouvement démocratique de là balma on met à blanc salam alaikum.